aywa etanyare ni kakenewa ko jogodi saba ko ñeeti fam ko ñeeb manege ene mo famu ñeeb manege jogodi ko ñeeb manege jami mo ngone ne jogodi par exemple ni ba kono ika kene ni na CBA ite ala ko yo o yorola Allah akbar nani desen na wakati na liba fa ko nin ku ya don wa so ay nega klali la kama nin ku ya don nim sede voilà o ko la ba fa ko abe mo ngone nin ku ya don Allah akbar ñeeb manege don godo do ko harma den bi yere nege ko harma den bi yere nege ki yere nege ala ma den ko ndem fana bi yere nege parce que baro ko kera to so abe la talaba mi mai bado avec tout ça et tout sera takama o te yere nege aywa bamano ko nte muso folo fe we ñe menta to godo ko e fitri wala yaade kero fitri wala ita fo te me ita toro ay go khani o ko ni tsirage patia o ko ni o mani de o mani o fitri wala dai o ka juwen o ka jugu a de bana ko male matiso même male to ko me ko igalombida ma ala ma ala ye ko ni yo fo matiso oti soso mais ma to même dele ala to ko me ay ko ni galombida wuli ka botigi koro ko wuli ka bokoro wuli ka bokoro jogoli ima ye la d'accord mais ma to ko me ay ko ni wuli ka bokoro wuli ka bokoro tabarakallah amba ko jeni muye ko hali dine te kelen ko ala ko ni kelen ala kelen o ñe Allah ko no ba ko mu defu ko hali dine ko ndi kelen ko ala ko ni kelen wo saka fo ko kera chugo abela ba ala tama kelen Allah ko ayo d'accord ko ala ñebe mbela ko de c'est ka dogo wala law antanye ay ibe do ala jodi mo ko mi dai be ali ndo so ko ga dasu ka biligala bilitere do bunker bono abela linya bila ay wallahu akbar do ga so lañu do sebala donc bamana ko sebala ya nga so lañu ko tewa ay bismillah am dañu mena die ala musa me kalkuleta anifla samba fla leni mo anifla naam ay tabarakallah ma foy bismillah naba le sora ngota folo ale ko li Esora ale kumane be femin kan o de Mali ale ni Union Européenne koni chelaka ya ka fo ko ka fara nyonga koni ke wasa gela min koni be krenkren ala la kana ko ta fanfelana obseka wili chuko minani la silicon kera Union Européenne ale to la do krenkren mi ni o kera jen kon nana Union Européenne ga la sigide mi fene koni be ale fene koni anyana mali ko de sen fa ni la silu koni okay Esora ale ka la silido ali bi ani esor betu no kan fesisa amta joila ka olu fe no yira ka foko almamindo akelen koni amso koni ka kaburu koni se ka yira ka foko o koni mina ke kado koni kado mini atna nyine ako sor aleka la sele alekelen akile almami o nyuma ako kado dadje ani avo mel mami kutu ke kele ayo ko re nyeko ni mo mato fo informateur alif malwe faminga o de yi français aleka ministre mi nyati no français ale ni jamana wara ko yaw nyana bolima ni o yi Jean-Yves Le Drian ale ko ni wolile no Mali kiri tigla moko koni fe informateur aleka la selido alibi ani informateur beto no fe metalike colonel Sadio Camara nale ministre mi nyati no la kana ko nyana bolima ale la silicon ke ko am gela min ko nimbe ko ambe bo akono ni ala sona adika la selido alibi ani informateur beto no kon fe hira ka fo ko juma nata ulika jo ba kon na beneno wasaka seka deme ko ni takanya shi anga fintigi la ka olu koni ma informateur alibi ani abeto no kon fe hira ka fo ko mali ko ni kelinka bulodi nogoma koni tige ani franci chelala mo wakati mina ikosisa ko gabon jamana dun olu koni de fena wille no wasa bulodi nogoma mi uni franci che dam sega kari alla choko mina informateur legal la selido l'indicateur de renouveau ay nouveau indicateur de renouveau alef mana feminka odi ko station krenkrenea la tajita yoro ni oye ola total fokata se shell aleni orixima ale taji firlaw koni be kile nani barabla koni na huya ida fana ka fokli nan barabla nu ko la nyunun koni ma sabati
ko abse kuntagala koni obse ka janya indicateur du renouveau alika da selido alibi ani abeto no kon fa yera ka fo kulu mimbe ni abefo mako espoir malikura em kame wakati mna ikusisa mangan koni be o konna ka sabuke anyama koni do farla no ninga obo nyama yala ni ore Shekumar Sisoko ye indicateur du renouveau alibi ani abeto no kon fa yera ka fo metalike ko école kramago mi ni ale koni daraka kan koni tike metalike lenge ka olu koni fe école a konnana yera ka fo ko sigana mogo saba koni ko tege koni kera olu la ni ko di finti la ka olu ma indicateur du renouveau ale ka la selido alibi ani indicateur du renouveau beto no fait metalike UNTM ni ale barakela olu ka la social ton koni ale koni la seli koni ke kaira ka fo ka kangar mada koni ke gouvernement mo yi ko bolono bla sebe munun koni temena uni nyokon je ku ka wakati krenkrenen koni fo uye wasa bolono bla sebe ko fo nunu abseka la walea choko minna indicateur du renouveau ale ka la selido ali bi ani abitu no fe sisa amta tomok tuka olu fe no olu ka hôpital kon na yira ka fo ko stagiaire saba olu koni gwena ka sabu ka koni jaro koni ta ninka olu bla bololo sanfe krenkrene ala TikTok sanfe ode kera sababu ninka uge indicateur du renouveau genge ka docteur ke urgence ke bol de nuit balbato dalen au domila au infirmier to apma ka cha tuna ke blay l'indicateur l'indépendant ale kuma na famin ha ode ko muso bisaba ni flamunun koni minana ni gulika jo kon kera ka sababu ye ninka u koni bla yera ka foko amma wakati na ecosisa ko gulika jo fanga koni ko akodi be ka bunya anga finti la ka olu fanfe krangrene ala jene mara ale koni konna ola indépendant ale ka la selido alibi ani indépendant betu no fait indépendant ira ka fo mimbe talike ko gela koni be Mali ale ni Europe jamana chama koni che ko nga ko o benata Union Européenne koni ayira ka fo ko ale koni labene no alibi ninga de me koni takanyashi Mali oma indépendant ale ka la selido alibi ani indépendant betu no konfe netalike em kanu espoir Mali kurae ale koni na ayira ka fo ko gela koni ma me wakati na igo 600 Shekumar Sisoko ale la selido koni ke ayira ka fo ko ni wale koni me ka ke ale kon be shogel koni de koni bisigi akola kaira ka foko shogel de koni noy ni walo ko fole ni ngagela koni taganya shin oluka kulu konna oma indépendant aleka la selilo ewa le soir de Bamako ko Bamako wula soir de Bamako ale kuma ne me seminga o de docteur Omar Mariko ko ale kon tara idoko wasaka gelaya do koni abseka kisi olu ma choko mina o do kumun kon nana aka politique to ni oyi sadie o koni direction kon ayira ka foko kon bena la seli koni ke bi ni oyi jeudi metalike docteur Omar Mariko ale la hala koni oka soir de Bamako ale ka da seli do ali bi ani soir de Bamako beto no fait metalike colonel Sadio Kamara ne ale ministre minyesino lakana kuma jamuka mi ni akoni damne na ortem kani oye malikura tasri ale koni ka temeni oka ay la seli koni ka kaira ka foko mali lakana ko koni ame wakati mna igo 600 ko ube akan ko a control kon be ubolo soir de Bamako ale ka la seli do ala ko deme ami amba ko le challenger ale ko di challenger ale kuma na feminga udi ko honorable Futigi Jalo ale la seli kon ka kanyeshi chamacha fanga nyamko bayra mani uye Assimi Goïta kaira ka foko aka gouvernement konin ko o desera ko Assimi Goïta konin ki profiter aka jamati ya konin fe kai ninga yelema konin do ko ola ko sani ato bela jele kache challenger ale ka la seli do ala ko korodo abe ndela u lebite korodo o ma prepare la tige a konna d'accord ayo on se nanduna a konna journal konna era la mo prepare la tige di mo ma tabarakallah honorable ayo d'accord Etienne Niare 2007 etumbe 2007 no ko yanke etumbe etumbe kalata mun kera président kalata hagli wala 2007
atete ka tako kelen ya awɔ e hakili b'ale ma sɔrɔ ma se voter a sɔrɔ ma kalata dɛ awɔ ba kɛra ɲɛna yan an ye kalata yɛrɛ 2000 tako kelen i b'o kɔrɔ dɔn tako kelen i b'o kɔrɔ dɔn awɔ o kɔrɔ ni tɛmɛna 50% sanfɛ ka yɛlɛ ayi o tɛ tako kelen ye dɛ tako kelen parce que an ka kalataw ko élection bɛ kɛ turu filanan ni mɔgɔ mun taara ni mɔgɔ mun ma sɔrɔ a bɛ taa filanan la a tɛ ko filanan tɛ yan tako kelen depuis fɔlɔ la n b'a ta tako kelen o de don a ma tɛmɛ 50 sanfɛ yan o de y'a to deuxième tour ma yala o hali n'a kun kɛra tako kelen ye filanan tɛ yala non i bɛ se ka yɛlɛ 51 filanan la o tako kelen a match ni ma cɛ an ko match ni kelen tɛ ni ma cɛ ne kelen b'a cɛ o de tako kelen ye donc ale kɛra a bɛɛ cɛ voilà bamanankan na tako kelen kɔni filanan tɛ yala ne kelen b'a cɛ ka ban filanan tɛ yala o de tako kelen ye bamanankan na taa ka segin t'a la quoi tako kelen taa ka segin t'a la o waati ni a y'a sɔrɔ ATT ye indépendant ye parti bɛ yan donc yanni parti ka ne bɛna mun fɔ ye yanni ka parti ka candidat bɔ ka taa kalata ɲini ka taa fɔ an bɛ ɲɛmaaya ɲini ko non non comme ATT jukɔrɔma o farala o kan voilà parti 19 parti fitinin tɛ dɛ parti belebeleba ko ATT an bi ko taa tako kelen an b'a ɲɛ i bolo o parti 19 ni u y'u kulu de sigi ko ADP Alliance pour la démocratie et le progrès ADEMA b'a la IRD b'a la IDD b'a la SINID b'a la BEJA b'a la MPR b'a la PCR b'a la ADR b'a la PDS b'a la ISRDA MIRIA b'a la PDP RND IMD ko ATT an bɛ taa ko an bɛ kala taa ye maintenant ko candidat 9 de y'u kanbu ko olu bɛ taa ɲɛmaaya ɲini pour la première fois muso kelen sɔnna ka kanbɔ cɛw cɛ la ko ne fana b'a fɛ ka kɛ Mali président ye donc u taara candidat la yanni u ka taa candidat kelen bɛ yen u y'o sen bɔ a la ale ko ale bɛ taa ale ye papier don papier bɛɛ dafalen don fɛn bɛɛ b'a bolo mais wari mun kan ka bila u b'a fɔ caution a dɛsɛra k'o di million 10 million 10 o dun k'u ka nɔgɔn dɛ o waati ni million 10 don sisan a tɛ 25 la de o waati ni million 10 ni sisan million kɛmɛ o bɛɛ ye kelen sa o waati ni million 10 o tɛ wari fitinin ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la voilà donc million 10 caution ale ma se ka taa bila donc cour constitutionnelle ko ale tɛ se ka taa parce que fiɲɛ b'a ka taa bolo la papier ka ɲi mais actuellement yɔrɔ ye mun ye caution ma di donc ale tɔgɔ ye Modibo Sangare ye ale ka parti ye UNPR u b'a fɔ l'Union nationale pour la République ale donc u y'a sen bɔ a la candidat Segi mun taara premier tour la cour constitutionnelle le 12 mai 2007 a donné les résultats définitifs pour confirmer la victoire au premier tour tako kelen de Amadou Toumani Touré du ATT ale kan ka 50 ni kelen de sɔrɔ dɔrɔn a bɛ tɛmɛ ale ye 70 ni kelen ani murumuru 20 de sɔrɔ 70 ani kelen ani murumuru 20 i y'a faamu mɔgɔ mun tugura ko mun ye mun kɛra filanan ye o ye Ibrahim Boubacar Keïta Boubacar ale ye 19 ani murumuru 15 sɔrɔ sabanan mun tugura ko o ye Cɛbilen Dramé Parena ale ye 7 kɛmɛ sarada ale ye 7 ani murumuru ye 4 ale y'olu sɔrɔ naaninan mun nana o ye Umar Mariko ye mun tɔgɔ fɔ sisan ale kɛra 4 kɛmɛ sarada ale ye 2 ani murumuru 70 ni 2 de sɔrɔ kɛmɛ jate la a 5nan o ye Mamadou Sangare di Blaise ale kɛra 5nan ye kɛmɛ sarada ale ye 1 ani murumuru ye 50 ani 8 ale y'o de sɔrɔ ale 6nan ala ka hinɛ Sumeli Bube Mengera ale de don ale ye 1 murumuru ye 46 ale y'o de sɔrɔ a 7nan o de ye muso ye Madame Sylvie Aminata Diallo ale ye fu sɔrɔ 1 fu murumuru 50 ani 5 c'est-à-dire que hali muso ma fɔ taa ka ɲa fu murumuru ye 50 ani 5 mais ale ye ko kɛ parce que a ma kɛ bilama ye dɛ parce que a ye cɛ kelen bati Majasa Magiraga o de kɛra laban ye seginna ye Majasa ale PPP parti le progrès au quoi là voilà ale ye fu murumuru ye 30 ale y'o de sɔrɔ ko mɔgɔ mun taara kalata mɔgɔ mun tɔgɔ sɛbɛnlen don o kalata la o waati na ko maa 6 millions ani maa 80 ani 70 ani 5 ko maa mun ye kalata yɛrɛ o ye maa 2 millions ani maa 80
ani mo keme segi ani binani ani woro donc olu de tara voter ko taux de participation mo mun tara ni a keme sara da ko bi saba ani woro amurumuri muga ani nani o de kalata ko mo mun yera tara kalata yere o e million fla ani ba fla ani keme segi ani murumuru donc o de tun kera donc ko atete de kera nyemaye aya ke tako fla mama yara ko tako kele parti num betugo atete ko démocratie de consensus fanga yere corruption damne o yoro la ko beje fanga na le je fanga bi beje ma donc mogo mu ya ademe ay felle ke nanu ke jore kelengelen duma ma deme fu mu gato ko do gato be clare wa deme ma deme fu la de donc depuis au kera démocratie kera sengelen parti bili bo yere kaf dessay ka non c'est possible ya famo donc anga démocratie fiye damne ne yande parti mo songa takalata la ko atete ambiko atete fana soro donc ale fana retrouver ko ayen demain ne fana ba demain donc akarata ya fa akara o chokola donc alaba iwodo alaba ko leta kera la abana e ko abana wa abani mais depuis ko leta kera atete la fombi kuma bi amma fo hay hay mune gara ko leta wara makia do wara makia ay hay fo depuis ko leta kera atete la fobi jemana ma batigi Voilà. Voilà, mbaga godo fo. Afamera. En tieni baraji. Merci. Kambe.